مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم الخير المغضوب عليهم ولا الضالين wajibate namu biye jumaye biye lahoroma donye ala nyini ala batu ani ala suruna ni do ani damakashi ala la wajibate ka do buna ala made ni jine ni meleke ni wurudane ala yanda ode kama anga ale ala don anga ale ala dedi nanga mana gwana wajibate jigi kana dafo ka subhanahu wa ta'ala kilgo wajibate alami no de ya Muhammad wa Rasulullah ninga Qur'ane jigaka wajibate amma nyina Allah ta'ala fa anga jamana min dogo e kum mali akanga jamana kishi kanga jamana tan ya rabbi ya rabbi barka do anga jamana ko dama min dalbe ka anga jamana segere wajibate ka do donedu geleya fali janva juguya wajibate ni ndamanda damanda bele gileya da mamana yi min gelengo kelena be jamana kilinji ka bodnyana wajibate ka bani 2012 kana abla bila ni janva ban zigelen be jamana indala ambaraka angulungulu doni ambaraka anzama doni bojo bate ka do Allah ta'ala ka sebaya kono bojo bate ka do aywa min woni sebaye ani nyeta ani dabal kuro barakati Allah eminya aunda Allah eminya malida Allah eminya Qur'ane jigi Muhammadu ka Allah eminya Tawreta jigi Musa ka Allah eminya Jaburu jigi Dauda ka Allah eminya lejina jigi Nabila Isa ka Allah eminya meleke ba keme kono do ani bi kono do da meleke duru ko luko nyamaye Allah o meleke duru no ye tayiru mairu abisu meleke mautu minye nabila jibrila ye subhanahu wa ta'ala eminye jine baba keme konondo ni bi konondo da kubla jena ikachi anika koloshili kama kanyema duru kola abisu jine kibiru jine mutayiru jine samarusu jine tarafataine jine Allah eminye twabuda eminye farafida Allah eminye larabuda eminye amerikanda eminye haramadenya sabati Allah on bandama kashela aminu mbe jamana kono jamana min tokoy ko Mali ya Allah ya Allah on ga jamana kishi Allah on bora mauludu de la mauludi e ka don ay wa fasavanti abaye ninga nya shekirama Allah anya duwo minu ngo kono anya Allah dele min ngo kono Allah akolu kama ya rabbi Allah e ka on ga jamana kishi Allah ke Muhammadu kama ake ya Rasulullah kama aka babbono kama ake magani Madina kama ake Quraishu kama ake Qur'ane kama ya Allah ya bimine Allah abimina anga jamana de Mali kono Mali koka ala hami be mina gwele be minga bana be mina ta fante mina jite mina ala eya on jigibo e de beni bele jele nyina bo ala anya nyini fe ya rabbi ya rabbi ya rabbi ya rabbi Allah ya rabbi ya rabbi Allah ala anjigitugu kusube ni ya anjigitugu ala ka basike ye basike ika fonisirike alay kanzon kolite min gofe alay kanzon sengete min gofe alay kanzon gelete min gofe ya Allah ede masaw kam masay masam min bihne masam min di shoka klaka minina Allah on yideli kusobe wa deka jaki bolo ambulu janendo aya bulu jan karamako ka duwa ute bi muto bulla muto jo sotrama bulla sotrama jo Manzonge ibolo botiri warla sa dokera so barla tobiligela kana kwa ke nala de ibolo jo karamo ka do kadi ayamne al fatiha أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اللهم صل على سيدنا اللهم صل على سيدنا لا إله إلا الله لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا الله لا شريك له الله لا شريك له لا حول ولا قوة إلا بالله لا لا حول ولا قوة إلا بالله آمين الحمد لله يا رب العالمين naam wajibate ne be mbulo bugo kado mbi boni sebenye sebe mi nuka ma info matin so madala kuna foni
fasiri kɛba a tɔgɔ de ko siku ba Bɔjabate n'i ye wulu jɔlen kungokolo kɔnɔ sa kɔrɔ Bɔjabate k'a dɔn sira dɔnbaliya tɛ a bɛ tigi kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn kuma min kun bɛ wɔlɔ la Bɔjabate k'a dɔn kuma in zandaramana wa sɔn kɛra ma bɛn kɛra kan wa a donna jamana sariya bolo yɛrɛ kɔnɔ sa Bɔjabate k'a dɔn polisiw ani sapeur pompier Bɔjabate i k'a dɔn waati dɔ sera sa i k'a dɔn u bɛ bolo min ka foroba ca kɔnɔ o ka yɛlɛma ni k'u bila bolo wɛrɛ kan o bolo in b'u ka baara dafa sabula sɔrɔsiya min'a dafalen o bɛɛ lajɛlen bɛ ta ka d'u ma Bɔjabate k'a dɔn sɔrɔsikɛ bɛ fɛn o fɛn kɛ polisi ani sapeur pompier k'a dɔn bɛɛ lajɛlen bilala o minɛn na sɛbɛnnikɛla ko ni bɛn kɛra ko kan hakilinaw mana jagabɔ sariya bolo de b'i kanbɔ jamana in sariya bolo fɔba a n'a kɛba o de ye CNT o de ye cɛmancɛ fanga ka Assemblée nationale minisiri min ni ale de bɛ polisiw ani sapeur pompier kunna i k'a dɔn a taara kuma in bolo da jamana a sariyatigiw ɲɛkɔrɔ u k'u hakilina jagabɔ sɛbɛnnikɛla ko kuma min ni kuma in fɔra makama ani fɛn o fɛn y'a dalu ye ko kan ka kɛ a ye nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ kuma min a ka CNT mɔgɔw olu sɔrɔla ka bolowuli kɛ bolowuli min kɛra maa min ni maa min kun bɛ yen maa ma t'u kɔ maa 100 ani maa 11 nin bɛɛ lajɛlen ko k'u jɛna n'a ye k'a ka kɛ Bɔjabate maa ma sɔrɔ min ko k'a man ɲi sɛbɛnnikɛla ko o kuma min ye polisiw ani n ɲininka sapeur pompier Bɔjabate k'a dun kɛra sɔrɔdasiw ye sɛbɛnnikɛla ko a ko minisiri min bɛ sécurité intérieure protection civile Bɔjabate o de tun ye général de brigade Dawud Ali Mohamed Medine Bɔjabate ale de taara ni kɔrɔfɔ ye ni ka taa boloda sabula nin ye kuma kɔrɔ ye ko kura tɛ Bɔjabate k'a dɔn kabini ɲɔgɔnkunbɛn min dɛmɛna a donnama kama ko min ma assise national kuma in kun fɔra o senfɛ jamanadenw fɛ Bɔjabate ayiwa hakilina dulonnen kun bɛ a bɛ waati jan bɔ nka a sɛbɛndiya a ka kɛ sa Bɔjabate k'a dɔn a bɛnna nin waati ma a ko n'i ye kota k'a lajɛ Bɔjabate k'a dɔn ayiwa min ye polisiw ye ani n ɲininka ayiwa sapeur pompier Bɔjabate u dun bɛ kɛ sɔrɔdasi cogo di u dun bɛna don siraw fɛ cogo min Bɔjabate n'i y'a ta k'a lajɛ wulikajɔ caman de bɛ yen hakilina caman de bɛ yen Bɔjabate i n'a fɔ kalankuraw kan ka bolo don kunna baarakuraw kan ka boloda Bɔjabate jalakow ani wele cogo Bɔjabate kan ka boloda o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ i k'a dɔn baara kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw bɛ u kan ka ta u la Bɔjabate nin ye ko sabatilenba ye minisiri ka lakali la sabula i k'a dɔn polisiw ni sapeur pompier i k'a dɔn sɔrɔdasiw mana kɛnɛ min fura u ɲɔgɔn olu de fana ye sɔrɔdasiw ye Bɔjabate u bɛ o dugu minɛ ni ko o dugu fana lakana sɔrɔdasiya kutumu ani sɔrɔdasiya baara kɔnɔ hali dugu dɔw bɛ yen Bɔjabate k'a dɔn o dugulamaw walima kabila dɔw bɛ yen olu kelen bɛ ka marifa ta u k'o de ma tubabukan na auto défense nin bɛɛ lajɛlen dabilali fo maa de ka to dugu la minnu kɔni bɛ fanga ko fɔ ayiwa minnu ye marifatigi ye minnu kɔni bɛ se ka ayiwa sarabolo ani taabolo ani lakana sigi sen kan Bɔjabate k'a dɔn polisiw u ka baara bɛ taa bɛn nin bɛɛ lajɛlen ma a ko n'o dun bɔra yen Bɔjabate maa ti dɔ kula ten tiɲɛ don min ye labɛnw ye i n'a fɔ kala dɔw bɛ yen ani kodɔn dɔw bɛ yen Bɔjabate o kan ka kɛ i k'a dɔn hakilina dɔw kun dalen bɛ o ko min ma loi de programmation sécurité ayiwa internationale Bɔjabate k'a dɔn o na kɛ sababu ye min kɔni nin bolofara fila in ye u bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ ka kɛ sababa ye Bɔjabate minɛnko la ani dɔnni ani kɛlɛ yɛrɛ kɛcogo la ani hakilina kuraw la sɛbɛnnikɛla ko n'o kɛra Bɔjabate k'a dɔn a bɛ bɛn nka foyi ti kɛ abada Bɔjabate jamana in kɔnɔ ayiwa ni hakilina dɔ ma bɔ a la synergie o ye jɛɛrɛjɛkulu ye min bɛ polisiw ani sapeur pompiers ka jɛ de ko fɔ olu kɔni ye hakilina jira k'a fɔ nin ye kɛwale min kɔni ni démocratie yɛrɛ taabolo tɛ bɛn fiyewu Bɔjabate sani ko in kun ka kɛ olu kun y'a ɲini de ayiwa min ye jateminɛ ye taabolo kuraw ani hakilina kuraw min ye janfan ye o kana kɛ walima a kana taa kɛ dangari ye dɔ la walima dɔ kana taa fisa dɔ ye Bɔjabate hakilinaw i k'a dɔn o kɔni fɔra CNT kɔni kɔnɔ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Bɔjabate commission min n'o ye commission de défense sécurité ayiwa CNT la n mɛn kɔrɔ kanɛ
o y'a jira k'a fɔ Bɔjɔbate ni hakilina minnu filɛ nin ye nin bɛɛ lajɛlen ɲɛnabolo diɲɛ jamanaba minnu bɛ yen ni seba b'u ye ni dabaliba b'u bolo Bɔjɔbate olu fana bɛ baara kɛ nin kɛcogo de la i n'a fɔ Ameriki jamana o tuma maa kana miiri k'a fɔ dangariliw la walima sariya sɔsɔ kɛra walima a bɛ kɛ sababu de ye walima k'u galabu kari walima k'u nin bɔ ko dɔ la u ni fɛn o fɛn ka kan Bɔjɔbate u ni dabali fɛn o fɛn ka dɛmɛ fɛn o fɛn ka kan u ye Bɔjɔbate i k'a dɔn u bɛ bila o minɛn kɔnɔ nka min kɔni ye synergie olu kɔni jɔrɔlen don sa sabula olu ka syndicat ko a n'a nɔna fɛn o fɛn bɛ a n'u kun bɛ ɲini fɛn min na nin y'o bɛɛ lajɛlen karilen ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ info matin kɔnɔ sɔgɔmada la kunnafoni karamɔgɔ ne bɛ n tigɛ don joona les échos wele sɛbɛnnikɛla n'o tɔgɔ ye ko ayiwa min ye Salimata karamɔgɔ daba tungora a kɛn bɛ ka sɛbɛnni kɛ n'o ye Salimata Danbele Salimata Danbele ko a ko n'i ye diɲɛlatigɛ ko lajɛ ni Mali donna la karamɔgɔ daba tungora an bɛ wuli ni tɔgɔdiya ni kunnawolo ye a ko Mali kɛra champion ye ko wɛrɛ la sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye diɲɛ seleke naani na kunkanko don karamɔgɔ daba tungora don bɛɛ n'a dugujɛkan don a ko an bɛ don min na ko bi min kɔni ye wariko ye karamɔgɔ daba tungora yɛlɛma belebele don bɛ wariko baara la a ko wari bila yɔrɔ o kun dɔn bɛ ni fɛn mun ye ka kɔn banki nalu ɲɛ o ye buturu kɔnɔnaw daga kɔnɔnaw kɛsu kɔnɔnaw bɔrɔ kɔnɔnaw an bɔr'o tile la karamɔgɔ daba tungora an nana bila banki tile la min ye wari ye k'a ta ka bɔ so kɔnɔ ka taa bila banki la dɔɔni bɛ taa dɔ ta walima bɛ taa dɔ bila sɛbɛnnikɛla ko yɛlɛma wɛrɛ nana don fɛnɛ la min ye Orange Money walima Move Money karamɔgɔ daba tungora an b'o de bunna ko k'an bɛ don min na ko be sɛbɛnnikɛla ko nin ma daminɛ Mali la dɛ nka Mali ale donna la waati mun na karamɔgɔ daba tungora b'a yira k'a fɔ jamana caman bɛ yen olu tun ye paranɲɛ caman kɛ anw ye nka an mana don ko la karamɔgɔ daba tungora an bɛ taa k'u to Mali a bilama min ye Move Money Orange Money karamɔgɔ daba tungora i b'a ye k'a fɔ a bɛ maa senna teliya a b'i dala teliya a ko ka ciden ci moto la walima mobili la walima min ye terrain ye o banna sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye hali sɔngɔ bɛrɛ ti bɔ a la o kuma k'i dala sumaya ni ka tila k'i sen na sumaya sɛbɛnnikɛla ko a ko nafolo minnu bɛ ci n'an bɛ taa kunbɛn walima n'an bɛ taa ta karamɔgɔ daba tungora tɔrɔmɔɲɔ tun bɛ bɔ a la fɔlɔ a dagosi kun ka bon dɔɔni o de kɛra sababu ye maaw kɔni dalaminɛla cayara kosɛbɛ ni ka wuli ka mankan ci mankan in de kɔnɔna la min ye Move Money maaw ye u ye belebele b'u ka sɔngɔ la Orange Mali maaw fana belebele b'u ka sɔngɔ la min ye dugudenw ye anw ta kɛra nisɔndiya ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye kow taabolo lajɛ nka min kɔni ye bankiw ye karamɔgɔ daba tungora olu kɔni sigilen bɛ ni k'u bolo don da kɔrɔ u ma fɛn gonin don u haminen don u jɔrɔlen don sabu fɔlɔ olu tun bɛ nafolo baara minnu kɛ min ye carte bancaire ye nafolo min b'o la kalo kɔnɔna la ka taa bila wari ale bɛ marali min kɛ banki kɔnɔ Azio o bɛ tigɛli min kɛ ka b'o la ko nɔgɔya belebele don b'o la bi min ye Orange Money Move ye karamɔgɔ daba tungora olu kɔni kɛmɛ ka bankiw ɲɛ ko be nka banki bɛ banki la karamɔgɔ daba tungora Move Money ni Orange Mali ale ka baara kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ hali bi olu fana b'u ka sanbala ɲɔgɔn na sabu bɛɛ ni jɔyɔrɔ don sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don min na ko bi diɲɛ don bɛɛ lajɛlen n'a dugujɛkan don a ko min kɔni wari ko ye an ka jamana in kɔnɔ bi karamɔgɔ daba tungora balankun t'a la bilen koyi i sigilen i bɛ se ka misali mankan min i kun ten i dan tɛ dɔrɔn ka sin ka wuli ka taa ta sɛbɛnnikɛla ko lafiya dan don diɲɛ don o don ala bɛna ni nɔgɔya dɔ di diɲɛ kɔnɔna la min y'a ka danfɛnw ye an bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na nka min kɔni Mali ye farafinna gun kan bi k'anw de kɛra champion ka na minɛ ŋana ye wari ci wari kunbɛli la ni k'an ka mago ɲɛnabɔ kunnafoni filanin an ye min bɔ les échos kɔnɔ a ka bi bɔli don Bɔjɔbate fɛn min bɛ se k'i kunu kana sɔn abada o ka nɛ da i la k'i nɛmu Bɔjɔbate n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la révélation ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan sɛbɛnfura nin y'a bolo ko siɲɛ 600 ani siɲɛ 9 ye Bɔjɔbate an bɛ donni minɛ ko bi i k'a dɔn ɲuman kɛba i k'a dɔn a walakali ko ɲuman o bɛ kɛ sababu ye k'a yɛlɛ sanna Bɔjɔbate muso dɔ bɛ i k'a dɔn kayikaw ka den dɔ bɛ u k'a ma ko Batuli Ɲan Bɔjɔbate k'a dɔn ale de b'a bɔ k'a di a tɛ minɛni kɛ maa na Bɔjɔbate jɔnni d'an bɛ ŋanamu kuma ani nkalon tigɛ ka da Batuli Ɲan na sɛbɛnnikɛla ko a ko kunnafoni di sira dɔw bɛ yen u ko min ma Facebook dɔ t'an bɛ compte dɔ dilan Bɔjɔbate Batuli Ɲan tɔgɔ la k'a fɔ k'a bara ka dɛmɛ de ɲini sabula ale bɛ dɛmɛ ta ka maaw sɛgɛrɛ Bɔjɔbate maa min b'a di o tɛna minɛni kɛ a ko Batuli Ɲan a bɛ ne ka san damadɔ bɔ Bɔjɔbate k'a dɔn jamanadenw y'a dɔn k'a fɔ muso
musongana dɔ bangena musongana dɔ bɛ awa min ka ɲuman kɔni dalen bɛ ka ɲɛsin jamana den bɛɛ ma Buwajaba dugubaw misiruko tɛ Buwajaba i k'a dɔn yɔrɔ furali ani ka yɔrɔ dingɛ bɔ Buwajaba k'a dɔn ka yɔrɔ gere Batulunya ni ye ni ɲuman dama min kɛ a kasabi maa t'a da dɔn sɛbɛnnikɛla ko diɲɛ seleke naani jamana bɛɛ lajɛlen bɔlen don kalama bɛɛ lajɛlen y'a dɔn k'a fɔ Batulunya i k'a dɔn hakaja a ka ɲuman kɛli i k'a dɔn ani dɛmɛ tali ka dɛsɛbaatɔw ani maa wɛrɛw sɛgɛrɛ Buwajaba i k'a dɔn a fanga ka bon o de la ŋanamuŋanamaa dɔw filɛ jamana kɔ kan u filɛ nin ye ka taa compte Facebook dɔ créer Buwajaba k'a dɔn ka sɛbɛnni kunda kɛ sɛbɛnni na u b'a kelen bɛ k'a fɔ de ko Batulu bara ka dɛmɛ ɲini anw bɛ dɛmɛ de ɲini ni ka se ka mɔgɔ dilan Buwajaba ko nkalon Batulunya a ka kunnafoni dila dɔ bɛ yen a ka kuma laselikɛla dɔ bɛ yen Buwajaba k'a dɔn ko nin ye kunnafoni cari fa bɛɛ lajɛlen la an k'an janto min ye ɲumankɛla ye Buwajaba k'a dɔn o de ka dili ka bon ni minɛni ye Buwajaba k'a dɔn abo Batulu ka jɛrɛjɛkulu i k'a dɔn association tɛ ONG tɛ Buwajaba k'a dɔn a yɛrɛ de hakilina bɔ a yɛrɛ la Ala ye ɲuman min k'ale ani hɛrɛ caman min b'a wolo la Buwajaba k'a dɔn balimaw ni sinji jamana den bɛɛ lajɛlen ka dɔ sɔrɔ a ka ɲuman in na Batulunya ka ko filɛ sɛbɛnnikɛla ko jɛrɛjɛkulu b'a nɔfɛ ko min ma an b'i kɔ jɛrɛjɛkulu Buwajaba ka kunnafoni dila a y'a jira diɲɛ bɛɛ la maa si kana dɔrɔmɛ 20 pigini bila k'a fɔ ko ayiwa Batulunya de ko to ko k'a dɛmɛ ko ngalon do bi ngalon do sini Batulunya de b'a di a tɛ fɛn minɛ maana wo mani kana lila kana lahu nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ la révélation kɔnɔ ko dogolenw ni k'u da kɛnɛ kan Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Buwajaba n bala cogo bɛ di karamɔgɔ ne bɛ tigɛ don joona an ka taa plim libre sɛbɛnnikɛla karamɔgɔ o tɔgɔ ye ko Aliou Cissé Cissé ko a ko an ka taa danga gun kan balansan 4,000 balansan 400 balansan 40 ani balansan 4 ani balansan kɔkurunin 1 ko dugudenw bɛɛ to yɔrɔ dɔ janko dunna ɲɛta tabarikala sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tun kɛra min ye doyen par intérim e tɔgɔ duman t'a nɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye ancien chercheur min kɔni ye faculté agronomie et médecine animale karamɔgɔ daba tun kɛra université de Segu olu kɔni dusukun furugufurugulen don k'a sababu kɛ min ye min kɔni ye doyen karamɔgɔ daba tun kɛra ale min bɛ waati sigi kɔnɔna la a ka baara min tɛ bɛɛ jɛ fanga o kofɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko ni maa bilala baara la jango jamana tɔgɔ la min ye dɔnniya sɔrɔ yɔrɔ ye ni ka dɔnniya ta k'o di kalandenw ma karamɔgɔ daba tun kɛra o ka waleya o kan ka kɛ taabolo jɛlen kunkilenna jɛlen karamɔgɔ daba tun kɛra tiɲɛ ani sariya ka hakilina kɔnɔnaw ye nka min ye i yɛrɛsago baara min ye kɛrɛfɛko ye karamɔgɔ daba tun kɛra ka taa bila dungɔko la a ko o de bɛ nin dɔnye yɔrɔ min tɛ baarakɛlaw fɛla ko ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye octobre kalo tile 17 i b'a ye k'a fɔ u y'u kana bɔ ni ka grève dɔ baara k'o bila sen kan n'o ye grève illimité baara kɔni an y'a bila pentenkelew an tɛna segin an kɔ bilen min ye doyen ye karamɔgɔ daba tun kɛra ni jamana ma kɔfilɛ kɛ ni ka ta ka bolo kunna ko k'a sababu kɛ mun ye a ka sigili o kɛra jigi wari ye n'i ye jama wulitɔla k'a fɔ ko ɲɛma ka wuli karamɔgɔ daba tun kɛra i b'a ye k'a fɔ ko fiɲɛ dɔ bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko olu ma wuli gansan tilegan dɛrɛdɛrɛ fɛ dɛ u ye lasɔmini kɛ min ye ministre ye n'o bɛ sanfɛ kalan ko fɔ karamɔgɔ daba tun kɛra ni k'a lasɔmi siɲɛ caman a baara ta taama bɔ sisi ma bɔ min ye jamana a maraba tɔw ye karamɔgɔ daba tun kɛra kalanko kuma kan ka fɔ yɔrɔ yɔrɔ la u y'u bɛɛ la dɔnniya taama bɔ sisi ma bɔ u y'u sigi k'a jateminɛ min ye olu ka baara ye ka don galama na min kɔni olu ka faculté ni k'a tɔgɔ tiɲɛ Segu karamɔgɔ daba tun kɛra o kuma ka wuli sa maa min bɛ ɲɛmaya la o kuma u ka baara bila boloda sa janko bɛ se ka ta ka bɔ yen n'a dun ma ta ka bɔ yen karamɔgɔ daba tun kɛra o kuma ko hakilina caman wɛrɛ b'u bolo u kan ka minnu bila sen ka don na nataw la sabu maa kelen ka ta ka bɔ yen cakɛyɔrɔ la cakɛyɔrɔ ɲɛnamani a n'a ka hakilinaw ka jidi o ka kusa o kuma maa kelen ka cakɛyɔrɔ dafiri maa ba yirika bɛ yɔrɔ min kɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tun kɛra min kɔni olu ka grève illimité in ye u y'a nun don ka ban kabini octobre kalo o tile 17 o kuma u sigilen bɛ hali bi ni ka makɔnɔni kɛ taama bɔ sisi ma bɔ min ye doyen ye karamɔgɔ daba tun kɛra a na kɛ hali bi n'a sigilen b'a ka bureau kɔnɔna la o kuma min ye jagɛlɛya fura kɔni a kɛn bɛ k'o ta ministre mun kan ka nin ko in jalatigɛ karamɔgɔ daba tun kɛra o ma kuma fɔlɔ jamana gouvernement
u ka kibaruya ma mɛn min ye chercheurs ye ka taa bila min ye ni karamɔgɔ jolenw ye karamɔgɔ dɔ b'a tuma u y'a yira k'a fɔ min kɔni olu ka kalan ni nafa b'a la ni nafa t'a la a na sidɔn jamana ɲɛmɔgɔw bolo don n'a nataw la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ film livre kɔnɔ a ka bi bɔli don Wajabate ne bɛ n bolo Bubakar don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko dabaliban Wajabate suya ju ye kilisi ye Wajabate sɛbɛnni kɛba i k'a dɔn a tɔgɔ de ko Musa Jara Musa ani jɛrɛjɛkulu min n'u k'a ma ko kojugu kɛlɛba i k'a dɔn u farala ɲɔgɔn kan ka sɛbɛnni kɛ Wajabate i k'a dɔn Dɛnkɔrɔ Daramani Dunbiya bɛɛ ko a ma ko Dɛnkɔrɔ Wajabate i k'a dɔn Dɛnkɔrɔ minɛna i k'a dɔn Dankɔrɔ b'a ta sagoya la bilen sabula kasobonba a dan bɛ ka miiri kɛ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn fɛn ɲɛnama kuma bali e ko Dɛnkɔrɔ ka fɛn ɲɛnama in ma kuma a yɛrɛ fɛ sa de Wajabate ka sababu kɛ mun ye Daramani Dunbiya a ɲininen kun don jaja a bɛ waati jan bɔ gendarme ani polisiw kun bara k'a ɲini fa bɛɛ lajɛlen na Wajabate Dɛnkɔrɔ kun a tununen bɛ i n'a fɔ dibila de kun b'a la nka Wajabate i k'a dɔn nin polisi ninnu minnu bɛ bɔ Sotiba ninnu yɛrɛ fana ye suba ye a n'a kɛ Dɛnkɔrɔ ka fɛn ɲɛnama kuma bali kuma na olu fana fɛ ni ka Dɛnkɔrɔ yɛrɛ jiru la sɛbɛnnikɛla ko in kɛra kɛcogo min na a bɛ hadamaden kamana gan a ko ni hakili b'a la min ye Daramani Dunbiya bɛɛ lajɛlen k'a ma ko Dɛnkɔrɔ Allah Allah don tɛ wele donna o k'a fɔ a ye ko ne ko n'a bɔra kaso la tuma min n ka V8 ma ɲinɛ dɛ hali bi ma kɔrɔ dɔn ni hɔrɔn ye layidu ta i t'a fɔ ko nkalon don ne ma kɔrɔtɔ n ka V8 kɔrɔ ni Dɛnkɔrɔ bɔra tuma n ka V8 juru b'a la dɛ Wajabate fɛn ɲɛnama kuma bali ni kabako maa ye Dɛnkɔrɔ ka nin fɛn ɲɛnama kuma bali e ko awɔ fɛn ɲɛnama in ma da yɛlɛ sa ka kuma balawu shuru la Wajabate k'a dɔn Dɛnkɔrɔ a dɔnnen don min na o ye wari bama yɛlɛma ye Wajabate k'a dɔn a ka ko ye kabako kuma ye waati min n'a nana ko in daminɛ diɲɛ ma girinna cɛ bɛ girin muso bɛ girin Wajabate k'a dɔn fa bɛɛ lajɛlen la Dɛnkɔrɔ kɔni a bɛ kuma minnu bɔ a da o de kɔni kɛra sababu ye hadamaden caman ka girin Wajabate k'a dɔn nka a kɛra fiɲɛba de ye nafolo dama min gɛnnen don maa dama min ka du cira ayiwa maa dama min dara diɲɛ fɛ Wajabate k'a dɔn o de fanga ka bon sɛbɛnnikɛla ko mana bonya i k'a dɔn don dɔ bɛ se ayiwa min kɔni y'a da ye a bɛ se a dan na nin commissaire principal de police Yaya Yambɛlɛ Wajabate Yaya Yambɛlɛ i k'a dɔn ale de ye Daramani Dunbiya n'an k'a ma ko Dɛnkɔrɔ ale de ye tɛgɛ k'a ka ayiwa a ka masiri n'a ka dabali bɛɛ lajɛlen ka sin k'a yɛrɛ kɛ k'a fili duguma ten sɛbɛnnikɛla k'o sɔrɔla kuma na sabula dɔ de taara plainte déposer Dɛnkɔrɔ kan Yaya ka yɔrɔ la Sotiba commissariat Wajabate ko a y'ale tɔɔrɔ a y'ale ɲani a y'ale ŋanamu ni ka nkalon caman d'ale la ale kamana ganna a ka nafolo tiɲɛna taafan tɛ nafan tɛ o tuma u ka Dɛnkɔrɔ wele ni k'a ɲininka sɛbɛnnikɛla ko Dɛnkɔrɔ yɛrɛ maa sɔminen don sabula a kun dununen don gendarmew ni polisiw bɛɛ lajɛlen tun bɛra k'a ɲini nka nin don i k'a dɔn 4 heures du matin fajiri guengue Wajabate k'a dɔn ni polisiw tɛ sɔnna sabula kumara ka Dɛnkɔrɔ bɛlɛ k'a bɛlɛ f'u taara u tɛgɛ d'a kan Wajabate k'a dɔn ayiwa mobili koloni dɔ tun bɛ polisiw bolo Wajabate k'a dɔn commissaire Yaya Yambɛlɛ n'a ka cɛdenw u bɛɛ lajɛlen kɔni kelen bɛ ka civil fili don k'u kɛ n'a fɔ olu kɔni ye kolokalama ye u bɔtɔ to ɲɛnajɛkɛyɔrɔ la jaajo u bɔra ka Dɛnkɔrɔ bɛlɛ u ye Dɛnkɔrɔ bɛlɛ tuma min Wajabate k'a dɔn nana tigangan sɔrɔ k'a fɔ Dɛnkɔrɔ bɛ nin mobili in de kɔnɔ a bɛ Musabugu yanfan in fɛ Wajabate k'a dɔn ayiwa centre Salifu Keyita balontankɛnɛ fanfɛla la Dɛnkɔrɔ bɛ munumunu na u dara la sa k'a fɔ Dɛnkɔrɔ yɛrɛ de bɛ nin mobili in kɔnɔ Wajabate k'a dɔn ko nin mobili de funuza u bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ ka mobili funu ka sin ka taa kɛnɛ fɛ u bɛ tɛmɛ u tɛ tɛmɛ k'u tugu ka sin ka mobili gosi ɲɔgɔn k'u tɛ gawu ka kɛnɛ fɔ ayiwa dɔ min de don o kɔni nana baga ma Wajabate o n'a ta bɛɛ Dɛnkɔrɔ o yɔrɔnin bɛɛ a ye fɛɛrɛ minɛ ka bɔ Wajabate k'a dɔn ayiwa a ye lajɛli kɛ ka filɛli kɛ 4 heures du matin a ko mobili bolila ye jɔnni ye Wajabate k'a dɔn ayiwa polisikɛ dɔ sɔnna ka a t'a dɔn polisi don u bi civil la Wajabate o k'ale don i k'a dɔn a ko n ka cɛ nin accident in ne yɛrɛ yafara koyi ne yafara e ka taa Wajabate k'a dɔn chauffeur kɛ k'a na gɛlɛ don o kɔni kelen bɛ k'i kɛ n'a fɔ ale sulen de don
a bi kulo kala ka taa a bi kuma fɔ ka denkɔrɔ tan ni kuma ye k'a ta ni kuma ye wajabate o yɔrɔ bɛɛ polisi tɔw sina ka poyi poyi i k'a dɔn ka se ka na denkɔrɔ koli ni ka marifa da tɔ na i minɛna wajabate i k'a dɔn jigi waro la sɛbɛnnikɛla ko yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na polisiw ye nɛgɛ bɔ a kan ka denkɔrɔ sasa wajabate i k'a dɔn ka polisiw sɛgɛrɛ il était 4 heures du matin wajabate kuma min a bɔ denkɔrɔ minɛnen i k'a dɔn dugusɛjɛ i k'a dɔn kunnafoni nana jɛnsɛn dɔɔni fa bɛɛ lajɛlen la a bɔ kunnafoni di siraw fɛ réseaux sociaux kɔni ta kɛ kuma di o kuma di ye i k'a dɔn bolitigi i k'a dɔn denkɔrɔ min kɔni ye fɛn ɲɛnama kumabali tigi i k'a dɔn denkɔrɔ tɛgɛ dara a kan a bi polisiso la wajabate i k'a dɔn dɔw yɛrɛ sera ka video kunkurunin kɛ a ko ni maa min bi denkɔrɔ dɔn wajabate i k'a dɔn maa o kɛra a bɛ faamu wa? A bɛ faamu karamɔgɔ. Ne ka maa welelen tɛ ne t'a dɔn. Madani Ture ye n baarakɛɲɔgɔn ye ale de bɛ ayiwa donbaw ni donso de ni donso ba émission kɛ o de nana fɔ n ye kɔrɔ n ka maa dɔ bɛ a ko a b'a fɛ ka tɛmɛ i ka émission na n ko e ko ten wa a ko awɔ a ko ne ko ten ka ban a banna ne bɛ baw ma mun na n b'a fɔ a kana. O y'o bannen kuma wɛrɛ foyi t'o kɔfɛ. An ye émission fila kɛ ɲɔgɔn fɛ Jɛgafɔ sanfɛ ntɛnɛnju fɛ a filanan a nisɔndiyara min kɛ a ko daba 80,000 filɛ nin ye a kɛra sunkalo dɔ la a y'o bɔ k'o di a ko 80,000 filɛ nin ye n kanu b'a dɔw bɛɛ jamana kɔ kan i ye ne reçoit min kɛ o ko ka nin d'i ma n k'o diyara n ye n ko Dunbiya o diyara n ye baro jara a ko n ye V8 d'i ma kalo fana n ye V8 d'i ma a ko 2021 ne ko denkɔrɔ o ye kura ye n ko o ye kura wari ka ca dɛ a ko ne de y'a d'i ma koyi awɔ n k'a barika ka sɔrɔ maa ye a don ni bi cɛ n m'a kɛlɛ ne m'a ɲini k'a ye n ma telefɔni ci a ma anw b'a dɔn ne ko 2021 Wajabate an ka taa ni sɛbɛnnikɛla ka kuma ye a ko wuli ka jɔ i k'a dɔn kunnafoni nana da ɲɔgɔn tulo ka dɔɔni minnu sirannen kun don k'a fɔ ko denkɔrɔ ye ko k'u la k'u tɛ kuma in fɔ olu nana wuli kelen kelen Wajabate k'a dɔn a nana ye k'a fɔ Mali kɔnɔ Bamakɔ ya gendarmerie tɛ yen polisiso tɛ yen plainte dalen tɛ denkɔrɔ ka yɔrɔ min Wajabate kuma min a n'u taara n'a sariyatigiw fɛ yen u y'a ye k'a fɔ commune 5 nan Wajabate k'a dɔn plainte 3 walima 4 o fana dalen don denkɔrɔ kan Wajabate ko barika nana bonya sɛbɛnnikɛla ko fa bɛɛ lajɛlen kelen bɛ k'i bolo maana bɔ sa a nɔfɛ bɛɛ lajɛlen ko a ka di ne ma Wajabate n'i ye kow ta k'u lajɛ tubabukan na i b'a ye k'a fɔ u ye min fɔ i k'a dɔn présumé multiplicateur d'argent escroquerie en bande organisée cybercriminalité d'escroquerie Allahu Akbar n'i ye nin gosi sa code pénal la a bɛ se ka yɛrɛ ka biti ala ka fara kan n'i ye nin lajɛ code pénal la jamana sariya bolo la code pénal bɛ se ka yɛrɛ ten sabula article n'u y'o fɔ ka na ala maa ni silamɛw kisira sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn awa denkɔrɔ Wajabate an bɛ don min na ko bɛ a b'i bolo la sɛbɛnnikɛla ko yɛrɛ ban tɛ koyi min ye plainte 100 plainte 100 de ba denkɔrɔ nɔfɛ Wajabate k'a dɔn maa kelen plainte 100 de b'a nɔfɛ i k'a dɔn an bɛ don min na ko bi ayiwa a minɛnen kɔnɔ don ka taa bila kasomɔba la Wajabate k'a dɔn sariyatigiw bɛra ka ɲɔgɔn ɲininka bɛɛ lajɛlen ko a ka di ne de ma a ka di ne ma Wajabate k'a dɔn awa yanni waatili cɛ ko in kɔni gɛlɛyalen don fo ka se a dan na Wajabate k'a dɔn hadamaden maanifin de tɛ fa n'o tɛ Wajabate ka wari ba yɛlɛma ala ka hinɛ bamanan na de tout ça a ko ye nkalon ye a b'a fɔ a kuma fɔ kuma bɛɛ wari ba yɛlɛma ye nkalon ye n'i bɛ se ko la sɛgɛn t'i yɛrɛ minɛ Wajabate min yɛrɛ ye wari inventé usine minnu bɛ wari dilan olu yɛrɛ bɛ wari dilan wari kama o ye tiɲɛ dɛ wari bɛ se ka cun ka bɔ kaba la cogo di a tɛ bugun a tɛ surunya ka bugun anw ka jamana maanifin u tɛ sɔmi de hali sini ni maa wɛrɛ nana n'u gosi ta nin cogo in na ka taa n'a yɛrɛ wa nɔgɔya de ka di maliyɛn ye nɔgɔya t'o ye o de y'a to u bɛɛ sera ka sɔrɔ ni jɛ in kɔnɔ ka wari nana sumalen sɔrɔ ka sɔrɔ i ma wɔsi nin bɛ kɛ cogo di a bɛ se ka kɛ cogo di nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ ayiwa dabaliba kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ ne bɛ n tɛgɛ don joona o bi kɛ min ye journali ayiwa a na kɛ tɔgɔntan ye karamɔgɔ daba tun an bɛ tila k'a lajɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni kabako sigilen o ka jan n'a jɔli ye karamɔgɔ daba tun n'i bɛ diɲɛ kɔnɔ i b'a bɛɛ ye i b'a bɛɛ mɛn sɛbɛnnikɛla ko an ka taa République démocratique du Congo karamɔgɔ daba tun min ye muso dɔ ye k'a y'a furu siri cɛ 2 ma o tɛ bali ka kɛ o
sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tun kɛra n'i ye jateminɛ kɛ ni muso in muso ŋana don karamɔgɔ daba tun kɛra min ye république démocratique ye n'o ye farafinna cɛmancɛ bolo jamana dɔ ye sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ muso in karamɔgɔ daba tun kɛra a bɛ yɔrɔ min na o de ye Kivu ye a ko min kɔni ye muso in ye ale de tɔgɔ min ye Fonsine Alliance Gisèle ye sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ a b'a ka furu kɔnɔ karamɔgɔ daba tun kɛra a yɛrɛ si bɛ san 30 ani ɲari la o tuma min ye a cɛ ye o tɔgɔ ko Rémi sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ min kɔni ye den ye o b'u bolo n'o ye den 2 ye sɛbɛnnikɛla ko a ko muso in kɔni a ka ŋanamu minɛ o de falen don karamɔgɔ daba tun kɛra a ka voyage misɛnninw de ka ca sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ a bɔra min ye Kivu ye a cɛ kɛrɛfɛ den 2 b'a ni min bolo n'o ye Rémi ye karamɔgɔ daba tun kɛra ni ka taama dɔ boloda o taama in de senfɛ a ye min kɔni ye tulu kɔni mun ni ka fariman dogo karamɔgɔ daba tun kɛra min ye jipu talon ka taa bila latukɔlɔn kasa dumanw la o kuma tagamacogo n'a ye cɛw ye ka ban o de bɛ yɛlɛma sɛbɛnnikɛla ko kamalenba ale ɲɛti tɛmɛ muso ɲuman na a ko min kɔni ni muso in ye sa ni o ye Francis nin ye o kuma min kɔni kamalenba dɔ ye karamɔgɔ daba tun kɛra o y'a ye dɔrɔn sina k'a kanu ni k'a k'a furumuso ye o filɛ nin ye k'a wele ni k'a ɲininka n'u ko madame e tɔgɔ i furulen don wa ko de bɛ ala k'ale da ko mɔgɔ ma bɔ ale nɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko o ko ni maa ma bɔ i nɔfɛ o kuma ne kɔni n bɛ muso ɲini na n labɛnnen bɛ n sagonamuso ye muso min ye o kuma ala nana kɛ o kɛra e ye ala ye ne ni e garisɛgɛ don ɲɔgɔn na bi o kuma ne kɔni tɛna n ta bila dagirinda la o kuma an ka taa joona joona ne ka n ka furu nafolo bɔ yɔrɔ min na o kuma ne ka n ta ɲɛnabɔ sabu e ye muso min ye maa ma ɲi ka tɛmɛ e la sɛbɛnnikɛla ko muso in kɔni a y'o fana ŋanamu karamɔgɔ daba tun kɛra ni ka taa n'o ye dɔ fɛ yen o ka furu nafolo ka ka minɛ cogo minnu na u y'o bɛɛ lajɛlen kurutu ni k'o di ten o fana y'a salo ni ka taa n'a ye ka so kɔnɔna la ni k'a ka furusiri kɛ sɛbɛnnikɛla ko a b'o ka sigi kɔnɔ min ye a cɛkɔrɔ min bɛ fan wɛrɛ fɛ karamɔgɔ daba tun kɛra o fana sigilen bɛ k'a ma kɔnɔ a baara ta ale muso dun taara taama la a mɛnna a ɲɛ mɛnna sira la mun de bɛ yen karamɔgɔ daba tun kɛra o wulila sa ni ka samara 2 ta ni k'a muso ɲini a y'a dɔn k'a fɔ a muso bɛ yɔrɔ min na karamɔgɔ daba tun kɛra ni ka ɲininkaliw bolo da min ye ko tɛ dogo an bɛ don min na ko bi ɲininkaliw de sen fɛ a taara ye k'a fɔ ale furumuso min bɔra a kɔrɔ dɛ karamɔgɔ daba tun kɛra a bɛ cɛ wɛrɛ de ka sigi kɔnɔ min ye cɛ wɛrɛ ka sigi karamɔgɔ daba tun kɛra a ko ale furumuso tɛ sɔn abada ja mun b'ale n'a muso cɛ den mun b'u cɛ ale ka d'a muso ye ale muso ka d'a ye o kuma k'o kuma dabila u k'o dabila karamɔgɔ daba tun kɛra a taara sɔgɔbɛ k'a wɔgɔbɛ ka taa sɔrɔ a muso bɛ totobi la cɛ wɛrɛ ka du kɔnɔ min ye cɛ wɛrɛ o ka furumuso don a ko tiɲɛ wa nkalon de min ye furukɛ ko ne ye nin furu tuma min na karamɔgɔ daba tun kɛra a y'a yira k'a fɔ muso in kɔni ye a kale ale ye ko cɛ ma bɔ a nɔfɛ ale dar'o la a tigɛra a kan jango a taara n'ale yɔrɔ min na k'a yira k'a fɔ ale ka furu nafolo bɛ se ka di ye karamɔgɔ daba tun kɛra ko kuma wɛrɛ t'o kɔfɛ bilen k'o ye kuma bannen muso ka nafolo kan ka minɛ yɔrɔ min na olu y'o jalatigɛ maa wɛrɛ bɛ se ka mun na bilen o tuma ale ka furu nafolo sarala min kan ka bɔ o bɔra ale ka muso ale y'o kɔɲɔ kɛ muso m'a yira k'a fɔ furulen don a m'a yira k'a fɔ ko den b'a bolo o tuma ko a b'ale de ka cɛlasigi la wa ko ni cɛ min ko k'ale muso don o tuma ko kiri de b'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na sɛbɛnnikɛla ko muso kelen cɛ 2 bɛɛ lajɛlen kalikan don karamɔgɔ daba tun kɛra min ye muso in kɔni ɲa mun bɛ a kɔnɔ a ka se ka sigi olu ka furuso sigi kɔnɔna la sabu bɛɛ ko k'u tɛ jɛ muso in kɔ sɛbɛnnikɛla ko min ye kuma kɔni a taara ni ka taa n'o ye fanga bunda la o kuma sariya tigilamɔgɔw bɛ k'a fɛsɛfɛsɛ nin waati la mun ye muso bila ŋanamu la o kuma min ye cɛ 2 u bɛɛ lajɛlen b'u jo fɛ nka min ye muso in ye sa a ko bɛna wo ale de kun sabu a ye nkalon min tigɛ k'i to furu dɔ la ka taa furu wɛrɛ kɔnɔ sariya tigilamɔgɔw fɛ yen o ye kaso jugumanba de ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ journal tɔgɔntan kɔnɔ a ka bi bɔli don Sylvie mburu jalama k'i bolo n'i ye mayonnaise sancho sɔrɔ ka k'a kɔnɔ i bɛ lafiya sɔrɔ cɔ i cɔ n ka mburu ni mayonnaise dun karamɔgɔ daba tun kɛra mala cogo bɛ di Bɔjabate sɛnɛkɛla mana i miiri a ka sɛgɛn na samiya kɔnɔ ani maa ti ɲɛ a ka ɲɔ na Bɔjabate n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la révélation ko dogolen k'u da kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛba a tɔgɔ de ko Amadu T Danzɔgɔ Amadu Tijani ko a k'i k'a dɔn jateminɛ kan ka kɛ munna i k'a dɔn jamana cakɛda dɔw bɛ yen olu bɛ ayiwa jamana yɛrɛ sariyabolo ni sanjɛ o ye ban
bangu ye bɔjabate i k'a dɔn min ye bangi caman ye sɛbɛnnikɛla ko o ni maa minnu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kosɛbɛ o y'u ka clients ye client fana min b'a la o de ye jagokɛlabaw n'o ye opérateur économique ye bɔjabate k'a dɔn a ti kɛ ayiwa kuma bɛɛ nka min ye opérateur économique ni ayiwa banku ye kuma bɛɛ u bɛ kari ɲɔgɔn na bɔjabate n'u karila ɲɔgɔn na nafasɔrɔ siraw don k'a fɔ de ko banku fana tɛ fɛn kɛ wa bɔjabate k'a dɔn banku bɛ fili kɛ walima u bɛ gɛlɛya yɛrɛ ta bɔjabate k'a dɔn u ti ban hadamaden jɛ la wari ti mankan fɛ bɔjabate k'a dɔn n'a kɛra k'u ni ayiwa u ka client baw u ma bɛn ko la walima gɛlɛya nana bɛlan u ni ɲɔgɔn cɛ u laban o laban tribunal yɛrɛ u bɛ t'u da bɔgɔ jɛnnen kan o tuma wulikajɔ bɛ boloda nka kɔlɔsiliw y'a jira bɔjabate kuma o kuma ni bankuw jalakira bɔjabate a bɛ fɔ k'u ka nin sara walima u ka nin kɛ i k'a dɔn clients ye banki ta kɛ min ye opérateur économique ye u bɛ laban tuguni ka girin bɔjabate ka banku nɔbɔ fo gɔrɔsiw bi d'u ma bɔjabate i b'a ye k'a fɔ ayiwa jagokɛlaw ti taa gɔrɔsi in yɛrɛ exécuter n'a fɔra de ko ka taa minɛni kɛ walima ka fɛn kɛ nka banki kɔni u b'i da de bɔtɛ bɔjabate k'a dɔn ayiwa sɛ tɛ wuli ka bɔ a fa kan sɛbɛnnikɛla ko nin ye kawale cɛjugu ye sabula i b'a ye k'a fɔ jagokɛlaba caman bɛ yen minnu kɔni ni banku u ye gɛlɛya sɔrɔ u taara u ta da bɔgɔ jɛnnen kan jo bɛ ta ka di ayiwa jagokɛla ma i k'a dɔn nka banki ka ayiwa tɔrɔmɔɲɔbɔ walima banki ka sagili bɔjabate i b'a ye k'a fɔ o bi bala mun de bɛ na n'o ye a bɛ kɛ sababu ye ni ka tɔɲɔ ta ka dɔ sɛgɛrɛ sabula bɔjabate k'a dɔn tiɲɛ don ni jagokɛla tɛ se ka taa ka banki to banki yɛrɛ se ka taa ka homme d'affaires to bɔjabate nka jotigi ani jalakitigi ni sariyaw fara ka bɔ ɲɔgɔn na bɛɛ ka bila i ka minɛn kɔnɔ o de bɛ kɛ sababu ye k'o ka ɲɛ nin kun ye sɛbɛn ye a ɲɛ min zalo ni ka bɔ la révélation kɔnɔ ko dogolen k'u da kɛnɛ kan karamɔgɔ ne bɛ n tɛgɛ don joona le triomphe du Mali sɛbɛnnikɛla n'o ye ayiwa la rédaction karamɔgɔ Dabatungura min ye sobolilaw ka fédération karamɔgɔ Dabatungura a bɛ komi o kɔnɔna fɛnɛ man di bɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko tantigɛ ma o de bolodalen bɛ sabu min y'u ka waribontigi trésorier ye karamɔgɔ Dabatungura ani kiiritigɛlaw bɛ ɲɔgɔn na fo usage de faux karamɔgɔ Dabatungura min kɔni ŋanamu ye i b'a ye k'a fɔ u ka élection min kɛra n'o ye assemblée générale belebeleba ye karamɔgɔ Dabatungura a sigira sen kan min na octobre kalo tile 9 janko min y'u ka bureau ye a bɛ se ka falen cogo min na bureau kɔrɔlen karamɔgɔ Dabatungura dana taara ni ka da a kan a président min y'a ka mandat sabanan ye min ye baara kɛcogo ɲuman Mohamed Aïdara don wa tɔgɔma sɛbɛn yan dɛ ayiwa n bɛ fili kuma min ale de kɔni kun ye sobolilaw ka président ye naam sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Dabatungura mun nana ye kɛnɛ kɔnɔ o de ye a trésorier général waribontigi ko fɔ karamɔgɔ Dabatungura n'o ye Sori Ibrahima Keita ye ale ni kiiritigɛlaw bɛ k'a ɲɛfɔ Sori ye mun ni mun de kɛ a yirala k'a fɔ assemblée générale in senfɛ karamɔgɔ Dabatungura min ye région 3 ye olu ka sɛbɛnfura n'o ye wote sɛbɛnw ye karamɔgɔ Dabatungura min kɔni ye Sori ye sa a na kɛ n'ale ŋanamu ni k'o tunu a ma se a seyɔrɔ la a dun ka ɲi ka se yɔrɔ min na n'a ma se a bɛ bila ŋanamu o kɔnɔna na sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ min ye Sori ye karamɔgɔ Dabatungura a sera ka région 3 ka sɛbɛnfuraw k'olu ta k'olu latunu cogo di sɛbɛnnikɛla ko nin kɛra dabaliban belebeleba ye o de kɔni nana kɛ sababu ye karamɔgɔ Dabatungura ni ka yɛlɛma don baara kɛcogo la olu kɔni fana y'a lajɛ sa k'a fɔ o tuma min ye jatedenw ye segin ka kɛ comptes kan o tuma sɛbɛnfura kɔni n'a bɔra marabolo fɛn fɛn kɔnɔ karamɔgɔ Dabatungura bɛɛ lajɛlen ka ɲini a kɔnɔ kuma ka fɔ maaw ye o de ɲinina ka dɛsɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Sori ye n'a dun man k'a fɔ a fɔra k'a jɔ a la karamɔgɔ Dabatungura min ye région 3 ka sɛbɛnfura minnu tun na a bɛ yɔrɔ jumɛn na a dun tun b'ale de bolo sɛbɛnnikɛla ko ani maa dɔw kɔni bɛnna janfa la karamɔgɔ Dabatungura n'o ye sobolilaw ka entraîneur dɔ ye i b'a ye k'a fɔ ale kɔni fɛnɛ ni Sori olu fila de ye ni janfajugu in boloda ɲɔgɔn fɛ sɛbɛnnikɛla ko u fila bɛ kɔni taru tigɛ ma sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Sori ye karamɔgɔ Dabatungura commune de o tribunal o tuma min kɔni laɲini taara k'olu sɛgɛrɛ u ka nin ko in jalatigɛ janko a ka se ka bila kiiritigɛlaw ka bolo kan olu ye Sori wele karamɔgɔ Dabatungura ni ka ɲininkaliw ta dɔɔni a ma ɲa min kɔ a nana ye k'a fɔ jalaki min tɛmɛ ni ka Sori sɛgɛrɛ o tuma lakika don mun ye Sori bila nin na natabaya wa mun ye Sori bila nin na ani sobolilaw ka entraîneur n'o ye Burama Ture ye mun y'u bila ni ŋanamu la o tuma na kɛ ni nafolomuguba de taara ka d'u ma
sɛbɛnnikɛla ko nata ko jugu karamɔgɔ dɔ b'a tun a bɛ maa lase karama min ye soboliko ye an ka jamana in kɔnɔ kulonkɛ ko tɛ karamɔgɔ dɔ b'a tun soboli a bɛ maaninfinw la ɲagari a bɛ maaw nisɔndiya Mali bi jamana minnu bɛ farafinna kɔnɔ bi Mali a fana ka soboli o ka bon kosɛbɛ karamɔgɔ dɔ b'a tun ɲɛnajɛ min don a bɛ maaw nisɔndiya a ko maa minnu kan k'o tɔn na bɛn n'olu fana ka ɲɛmaasigi taara kɛ ŋanamu ye a ko ŋanamu a bɛna bɔ Mali a ɲɛmaasigi ko la don jumɛn ɲininkali o to min bɛ yen nafolo ko nata a bɛ maa lase karama dɛ a siga t'o la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ triomphhe di Mali kɔnɔ a ka bi bɔli don Bojibate naamu a ka di na date bila diɲɛ nɛgɛtana kɔ fiyewu n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma nouvelle horizon ɲɛdankura fasiri kɛba a to a de ko Baba Dambɛlɛ Baba ko a ko min ye tosira tɔ ye o ka gwan colonel Abdoulaye Maïga premier ministre par intérim Bojibate i k'a dɔn ko tɔ bɛ sen na hali bi n'a ka bi sabula jagokɛla minnu bɛ n'olu di bɛ ayiwa engrais feere Bojibate olu ka ɲɛmaaso a y'u bisimila Bojibate k'a dɔn ɲɛfɔli ka kɛ faamuyali ka se ka sɔrɔ sabula ɲinan zamiya i k'a dɔn a wo cogo ɲɛ tɛ ban mun an bɛ kisi nin ma cogo min na a ɲɛ ka se ka dɔn jalaki maa bɔ fan min fɛ a ka bi Bojibate Mali ye sɛnɛkɛ jamana ye o dɔnnen don Bojibate k'a dɔn ɲinan engrais ko gɛlɛya min donna a na ani ɲaami min donna a na a ma se ka faamu abada Bojibate jalaki bɔlen don ka bi fan caman fɛ o de la maa minnu bɛ engrais feere san 30 san 20 ni kɔ jamana kɔnɔ o jɛrɛ jɛkulu k'o de ma collectif des fournisseurs d'entrain agricole o Mali a suruma de Sefiam ye Bojibate k'a dɔn Sefiam i k'a dɔn a ɲɛmaaba min ye Abdoulaye min ye Kulubalikɛ ye ale de wulila ni ka premier ministre ayiwa par intérim Abdoulaye Maïga sɛgɛrɛ i k'a dɔn ayiwa colonel Abdoulaye Maïga u ka kuma Abdoulaye Maïga y'a jira a la k'a fɔ n b'i ɲininka an minnu ye ayiwa engrais feerela ye jamana kɔnɔ kabini san caman yalima gɛlɛya jumɛn in de donna engrais ko la fo sɛnɛkɛlaw kolela engrais la jamana dun ye nafolo kasabi caman bɔ jamanakuntigi yɛrɛ a hami ni miiri tun bɛ sɛnɛ kɛ kosɛbɛ ɲinan mun nana ni nin ko in ɲɛni n'a gɛlɛya ye min kɔni ye engrais feerelaw ka ɲɛmaa i k'a dɔn a kumana a y'a jira premier ministre la k'a fɔ gɛlɛya ni gɛlɛya minnu nana ani engrais yɛrɛ sɔrɔbaliya a n'a sebaliya a se yɔrɔw la Bojibate a da donn'o na min ye awa colonel Abdoulaye Maïga i k'a dɔn a sigilen Mawo Tara a ye filɛli kɛ ka lamɛnni kɛ Bojibate a ko nin kuma min filɛ nin ye nin ye kuma kolomaba de ye kala kan ka turu kuma min kan o kuma in kɔni bɛ mara ka se yɔrɔ la Bojibate dabalikura ni fɛɛrɛkura minnu kan ka tigɛ sa sabula jamana bɛ nafolo kasabi caman de bɔ engrais la san o san walasa sɛnɛkɛlaw ka se k'a sɔrɔ nɔgɔya la ɲinanda engrais bɔrɛ taara i yɛrɛ sɔrɔ a bɛ feere saw na prix min na i k'a dɔn a doublé la siɲɛ 2 yɔrɔ dɔw la siɲɛ 3 min nana n'o ye o de ye ko ma di a tigiw ma ko ma d'a dɔnbaw ma n'o tɛ yanni samiya ka daminɛ colonel Assimi Goïta yɛrɛ ani conseil supérieur de l'agriculture Bojibate k'a dɔn olu tun ye hakili jagabɔ kɛ ba ɲumankɛw ani minnu bɛ dɛmɛ don engrais ko la Bojibate bɛɛ lajɛlen ye i ni yɔrɔ makara nafolo kasabi bɔli la Bojibate sabula ayiwa engrais bɔrɛ i k'a dɔn 4000 ani kɔ san dɔw la ɲinan dɔw feerela 8000 dɔw feerela 7000 ni 500 sɛbɛnnikɛla ko nin ye kamana ganba de ye o tuma gɛlɛya in ju bɔra jɔnni na fiɲɛ bɔra jɔnni na Bojibate k'a dɔn n'o ɲɛdɔnna ka ban i k'a dɔn a bɛ faamuya sɛnɛkɛlaw kɔni jigi waaro la Bojibate i k'a dɔn sɛnɛ a b'a jala tuma min ɲinan kɛra jisɔrɔ da ye Bojibate ngo n'a ta bɛɛ i k'a dɔn a bɔ kɔnɔsu kolenya ani ko dɔnbaliya nana ni gɛlɛyaw ye engrais ma se yɔrɔ dɔw la Bojibate dɔw bɛ yen garamu kelen engrais la olu m'a sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko nin kɔni kɛra gɛlɛya da ye min kɔni ye engrais feerebaw ye Bojibate olu ta fa fɔ k'a bɔ a la i k'a dɔn premier ministre ka se k'a faamuya gɛlɛya in bɛ yɔrɔ min na u y'a bɛɛ ɲɛfɔ nin kun ye sɛbɛn ye Baba Dambɛlɛ ka fasiri don an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ ɲɛdankura karamɔgɔ ne bɛ n tigɛ don joona journal aujourd'hui karamɔgɔ Daba Tunkara Mali ale bɛ sanga la sabu min ye Mali cɛba dɔ ye karamɔgɔ Daba Tunkara a ye diɲɛ to n'o ye URD Yunusi Ture karamɔgɔ Daba Tunkara min ye ntɛnɛndenw Faransi jamana kɔnɔ Yunusi farigan min tun b'a la farigan in a ma ku a la o tuma a ye diɲɛ to min ye URD ka taa bila politiki tɔnw la karamɔgɔ Daba Tunkara bɛɛ lajɛlen bɛ dusukun kamikami la ka sababu kɛ
kɔfɛ sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ cɛba mun binnen filɛ n'o ye Yunusu Ture ko maa dumanba a kalannen don karamɔgɔ Daba Tunkara politiki a y'o dɔn k'o dɔnna kari a ka kɛlɛ o kuma tɛ a la ani ŋɛɲɛma mɔgɔ tɛ sɛbɛnnikɛla ko ani bɛɛ lajɛlen kɔni tun bɛ bɛnkan kelen ma karamɔgɔ Daba Tunkara ka baaraw bɛɛ lajɛlen tun ye sariya baaraw ye nka ko jɔnni i tɛ se k'i ta ka i da kan to dɛ ala mana waati o waati latigɛ jɔnni ye karamɔgɔ Daba Tunkara bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ k'o de waati laban makɔnɔ o tuma min ye Yunusu Ture karamɔgɔ Daba Tunkara ale kɔni ye diɲɛ to a ka jɛnaja baaraw bɛɛ lajɛlen bolodalen bɛ bi min ye jumaseli ye n'o jiginna Yunusi k'a bɛ taa da Sotiba ale kaburudon na min ye jamana ale ka bonyamasegin bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ a ko n'i ye Mali cɛbaw a kɛmɛ ka tɔgɔ sɛbɛnni kɛ Modibo Keyita Mali cɛba dɔ don Mali bɛ kasi n'a tɔgɔ ye min ye Musa Tarawele Amadu Tumani Ture Sumailu Bube Mayiga Ibrahim Boubacar Keyita karamɔgɔ Daba Tunkara Sumaila Sise nin bɛɛ lajɛlen cɛbaw ye u ka can kosɛbɛ ko Yunusi ale fana tɔgɔ bɛ fara o cɛbaw kan Mali bɛ kasi Mali bɛ nimisa ni cɛba minnu ka taali diɲɛ ma don o don o tuma an bɛ jɛ ka dugawu de kɛ Yunusi Ture ala ka hinɛ a la ala ka yafa k'a ma u y'an kɔ kiti mun na ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen bɛ taa jɛ min ma ala k'an bɛɛ lajɛlen ta kɛcogo ɲɛ kunnafoni filɛ an ye min bɔ journal aujourd'hui kɔnɔ a ka bi bɔli don Jabate waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila yan pepewu